أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام. بالمو لك هيرك عنا وي لك عنا وسا لك عنا ودمه لك لبان من من دانو لك هنا همين في نanga هير بالا نamba ني هذا ما نغير مسرامية نanga هير تالا لك عن كشام نanga هير بالا لك باشي بك نanga هير دمالا لك سا هير دم سميا دونا مسلاكا نanga على دلي سانجي كولا Malia kono do ko do malia kono fendo bina san abuya nima nima do ko sala ko ma asaba min musibati illa bi idhnillah ay mo fakada ko man yu'min billah yahdi qalbahu min sabal ko here sabal bina balawde ka sabal de bina kamana gwanka sabal bina kam makuka no ba dama den soro na yesu do ka sabali o ni saballa arabi du sukuma kata inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ka sagin bi kono ka ta'alama sagin bi kono yimay ni nin ke setene fu setenye ni ngeni ko do malade ala ya fam o de sagin do ni ko ni sagina tuna bana sagin ko indi nyonte o c'est la question no sorla o e fe mbay ngala de la ka sanji dam amin dara nyoro dara do ke shana ma Allah am so kelem mon dora non ma asay o de fatu ci sur que ci ko yin ambella me cina wa beka ay no bok ko sobe mo bina dungo do bina ngali ke do be o be do ci ko la guntaanje don o ta kodo ke kasulta don non na don don mo ni ma jeni ni ya do kibe fille de kase ko bo chama be kase ko ko na ni ngali ke do be ni ngali ke amun ta do ci nyako ban jola be ala ma folo don non na be ko alwa ke bel make muso bana ko nana ba ko kata ka ti bolo do muso ga finuna ko ka to tlal ko la mona ina na ni ga bamana la da do na ta ci atla babanan ga aka lada kanwa ni na min ni ga da on da tola eyo ibita abito ko ya ga lada yi na da ga ala lada ko ndeka eyo aka sunna mi atasra mi ay min wajibiya wa shinya tlale aw ga lada ka sabta ka ibta rabta fa no do matikin o tikin da manga mutana ala tado mais mama be ni masara ibe kinya soro e ka ngado soro fena ite kinya soro e ka ngado soro ko ala ko wida hadra al qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min sama sara ya sawa masara sa e ay dunto abal mawbe nbe fani bala den no solo la den no be bel man no nga ba la aywa ngasa ala mo bulla bal man no bulla mulumbo nun na sikrega ko ka fo wartu ye ka dodin no male ala côté ni ko de ay akiri sabat la amawli mo de war may ngoy wari ni donu ma duma la ilaha illallah wari nay ci jaga ko la mam na war baba bulo nay dem ki ga jaga bara sharati ko do dama parce que ni wadda bi jafa kala war baba yare bulo ayi deme sanga ke ibe to taka dama jagala no ni woro no lifio mabbi obe min kira kon daka to ina masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin alayha wal muallafati qulubuhum wa fi ar-riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil ako faridan min Allah ala kira taraka tunin chola wa kira talango mashi saka dubwa nkirla ngirimbe warmay ala ka ambesa amin ya rabbi ko so tinya ko e abe na chamambe nere ni jenyon adama de jenyon do ye aka chala jenyon chamambe obe o jenyon jamba na antayama nere mi nya ma fla sabanyon wol na katabu wajibiya a jenyon ke tieta dunga am nini karsa kun jela baraka nyon fe am beka wari yemi hake ya fatura aina wari min be ya dobo
u jara cogo papier mbala papier bɔ ka da kɛnɛ kan u ye du min sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ a y'o bɛɛ bɔ ka yira u ye mobili min sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ a y'a bɛɛ bɔ ka yira ko sariya tigiw k'a lajɛ ma ca o t'o kɛ o ka ca o ye janfa kɛ dɔw an y'o ta dɔn parce que maa min bɛ se ka kari wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun ala ko ten bakiliya gɛlɛn de bɛ ni ka ɲɛsin wari ma ka ɲɛsin dɔyɔrɔ ma ka ɲɛsin kuntigiya ma maa min bɛ se ka i ni koro ala ko k'olu de b'a kisilenw ye ala yɛrɛ ko ten a kosɛbɛ Allahu akbar sɛnɛya la e ni sinamuso bɛɛ cɛ nana ni fɛn ye a ye wele ka tiliya d'i ma e k'a fɔ sinamuso ka taa tila an ni ɲɔgɔn cɛ k'a tila ka bɛɛ ta d'i ma ni ne wani ka shuhha nafsi ni dɔw don n'a sinamuso b'a di yan n'a dira ma a bɛ dɔ in bolola sɔn de a tɛ hali sɛbɛn d'a ma o bɛ cogo min na fanga ko bɛ ten dɔyɔrɔ ko bɛ ten maa min b'a fɔ a ne ya kari a ye nin dɔyɔrɔ de karisa ma o min y'o ka shuhha nafsi dɔ wa wari fana b'o cogo la wari man ɲi dɛ wari man ɲi wari man ɲi dɛ wari man ɲi janfa bɛ k'a nafa kojugu janfa bɛ kɛ wari bɛɛ la a caman bɛ yen o tɛ mabɔ joona sanu n'i janfa kɔni k'o la dɔrɔn i b'o kɔlɔn ye sisan oui sanu an ka cɛkɔrɔbaw y'a fɔ an ye katikulu bin san cɛ dɔ don a y'a ka sanu kalifa dɔ la cɛ in fatura ka sanu to nin bolo o taara su don min fatura o y'a su don ka tila su don nin kɔfɛ sanu tun bɛ n bolo ma taa kungo kɔnɔ k'a bɛ taa baara kɛ a ye nin ni jeli natɔ a kama min sara sogo tɛ dɛ fini jama minɛ n'a ne fini jama min ɲɔgɔn na k'a gɛn a fiye jurutubagatɔ nana se so min b'i la bi ji d'a ma ci min dɔrɔn min a ko ne ni karisa de kun jɛra ne kun y'a ka sanu kalifa ne kun y'a janfa ale de taara ŋuma bi k'a bɛ n kun ci a ye se niyɛmɛriw fɛ yen o ka nasi bɔ ka di yan a yɛrɛ da y'a fɔ Allahu akbar yɔrɔ n'a fɔra ka ban a ban a bɔra dogo la sanu ani adamaden ni sanu ani adamaden ni cogo di ni mɔgɔ ni n'i ye mɔgɔ faga wa n'i ye mɔgɔ faga maa maa n'i ye mɔgɔ faga a kɛra i bolo mobili lamɔ a kɛra sama cogo o cogo ye n'i ma ni sɔngɔ in di n'i ma ni kɔlɔn b'i da la i tɛ sa fo fa ka don i la fo fa ka don i la i y'a kɛ mobili la sisan assurance bɛ mobili la e bɛ tila ka nin kɔlɔn bɔ n'i ma ni sɔngɔ sara وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ أيوة ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله أي فلافو يبي جون كان هورين فلو ني مؤمن جوين يبي تلاقي نيسو دي أتيوبا إلا أن يصدقوا نيكو غانيا فرا نيسو يوي بون جوين كون كان هورين أتبي وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة مولك فاري أتوبرك تنايوا نافسون كيرا يبوشوا على مينفو مثل عملو فتحرير رقبة بجون كهوريا مؤمنة مؤمن جوني فلو oyo kuma oyo ala ka fanfɛla bani ni somɔgɔw cɛ wadiyatun musallamatu ila ni sɔngɔ bɛ tulo ko di somɔgɔw ma a ye dɔ fɔ ko illa an yasaddaqu fo ni ko an yafara banbagatɔ somɔgɔw ko k'u yafara ni sɔngɔ ni sɔngɔ kɔ o y'o binnen nka i ni ala cɛ ta fanfɛla ni kɔlɔn i bɛ jɔn de kan hɔrɔnya o kɔni a ma bi yɔrɔ f'o la hali denmisɛnnin fitinin bɛ nin na n'i ye denmisɛnnin fitinin faga ni tɔgɔ de ye min man ni ta f'i ye cɛ dɔ ale ka baara kun ye ka taa i da kungo kɔnɔ maaw ɲɛ ka bin u kan
marifa b'a bolo kalakisɛw b'a bolo a labɛnnen bɛ u t'i da mɔgɔw ye jidaw la ni sɛrɛ wulila sisan u bɛ jida sɛgɛrɛ u bɛ n'u min ninnu dalen bɛ jida la ka mɔgɔw kɔnɔ nin cɛ in natɔ a y'a ye kungo kɔnɔ a ye cɛ koron k'a lajɔ cɛ y'i jɔ a ko nafolo min b'a bolo a ye nafolo bɔ k'a di a ye nafolo bɛ d'a ma k'a b'a faga ko kana n faga nafolo fɛn bɛ n bolo n b'a bɛɛ di i k'an to yen a ko ni m'i faga k'i bɛ n ko fɔ a ko n t'i ko fɔ a ko n t'i to yen a ko tuma i dɔn n ka arakan fila seli cɛ ko i dɔn n ka arakan fila seli a ye arakan fila seli a bɛ arakan fila seli la ka tila wɔlɔ bɛ na wɔlɔ yɔrɔ o bɛ kungo kɔnɔ kuma fan bɛɛ wɔlɔ tɛmɛntɔ bɛ a ko wɔlɔ ne y'i kɛ seere ye karisa filɛ nin ye k'a bɛna n faga a yɛlɛla ko n'a sɔrɔ wɔlɔ bɛ se ka ne bali ye fagali la a ye cɛ faga a y'a bolo fɛn sanw tɛmɛna fɛn o fɛn ko man nadara fil awaqibi salima min al ma'atibi fɛn o fɛn n'i y'a bɛ dugukolo kan a bɛ taa laban yɔrɔ de la fɛn o fɛn o ye jini ye ala ilallahi tasirul umuru ni ko mana taa cogo cogo a bɛ taa laban ala de la ala dun ka kɛlɛ cogo maa si tɛ cogo dɔw la maa si cogo dɔ la kɛlɛ cogo la waatiw tɛmɛna a ye wariba sɔrɔ a y'o baara dabila a birikɛɲɛ dabila a y'o dabila ani wariba na dugu kɔnɔ masakɛ masakɛw ni bɛ waritigi de fɛ ni surtout ni b'u sɔn masakɛw ni bɛ wari d'u ma u b'i fɛ dɛrɛ ayiwa ala nana kɛ masakɛ jamana masakɛ taara a terikɛ nin a taara donsoya kɛ donsoya kɛ la anw seyidu bɛ arabuw de bolo seyidu an taara tuba tun bɛ tubakaw bolo u b'a ko fɛlɛ ka taa fɛlɛ bɔ n'u taara fɛlɛ bɔ la anw ye tubata min ye o don sinɛw b'a la u b'olu faga u bɛ kamini faga u bɛ mangalan faga u bɛ wɔlɔ faga u bɛ korow ni kanaw ni ye min ye u b'o faga olu bɛɛ tun bɛ yen o bɛɛ tun bɛ yen u taara min n ka cɛ kungo ja mana wa ja nana kungokolo bɛɛ jara tu tɛ yen tun tu bɛɛ tiɲɛna ninnu bɛna tu de nɔfɛ bɔn arabuw ta u ko n bɛ taa fɛlɛ de bɔ waraw bɛ faga u fɛ sigi bɛ faga u fɛ dajew bɛ faga u fɛ mangalanw bɛ faga u fɛ sinɛw bɛ faga kɔnɔw bɛ faga nin taara ka a ye fɛlɛ bɔ ka sogo caman faga tuma min a ye sogo dilan k'u don yɔrɔ tila sa ka a teri fɛn bɛ dugu kɔnɔ ka bɛɛ wele a ye bɛɛ wele tuma min ka na n dan sigi sa tobilikɛlaw bɛ ka na ni fɛnw ye ma na ni min ye mɔgɔw b'o dun ma na ni min ye mɔgɔw b'o dun masakɛ i ka fɛlɛ in jara fɔ a nana se wɔlɔ yɔrɔtili caman nana sa o n'u bɔ tuma min ka n'u da tabali kan u sigilen bɛ tabali kan yɔrɔ min wɔlɔ dɔ bilara ale ye birikanikɛ in ɲɛfɛ ale ni masakɛ sigilen bɛ sɛzi kelen na sɛzi ka ca mɔgɔw bolo ale ni masakɛ bɛ sɛzi kelen na wɔlɔ nɛmɛ ko nin ye wɔlɔ ye masakɛ kɛ a ko wɔlɔ faga cogo b'an bolo ale ye wɔlɔnin dalen min kɛ ale yɛlɛla masakɛ yɛlɛla a nɔfɛ a hakili la ko ni yɛlɛ min bɛ dan so la yɛlɛ dan tɛmɛna yɛlɛ ma dan so la a bɛ ka yɛlɛ masakɛ ko nin yɛlɛ dan tɛmɛna sa o tuma cɛ mun don o tuma ɲɛfɔ sariyatigiw ko yu'khadhu al-mukallafu bi iqrarihi a bɛ yɛlɛ la ko mun kɛra a ko n ye wɔlɔnin ye min kɛ dɛ a ko ne hakili de ne tun bɛ biriganiya de la n ye cɛ dɔ koron kungo kɔnɔ n ye cɛ in koron tuma min na a y'a bolo nafolo bɛ di yan ko n ko n'a faga n ko ma n tɛ se k'i to n'i y'i to yen i bɛ n ko fɔ a ko a ma i dɔn n ka arakan fila seli ko a selila tuma min ka tila ko a ko cɛ ko wɔlɔ dɔ tɛmɛ tɛ so k'a ko wɔlɔ nin ko n ye k'i seere ye karisa filɛ n'an faga a ko filɛ ka n ye wɔlɔ ɲini kɛ n yɛlɛlo de la masakɛ ko tuma ko i yɛrɛ ka kuma jɔ i yɛrɛ la i y'a bolo nafolo minɛ o mani bɔ i tilala k'a faga inna alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu
ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. القرآن آية جوريكا ربع وقت تولي بوي فانا مغفان ولوي دون تولي بوي دون تولي تراك بوي كان مغفان ولو نما ايوه ايكم نغلاو بلا كنت كادا قال شو تاك بوي كتبوكا دون تروفي دو ولا شيء عادي ولا شيء عادي ادي مدادي ما ولا فده انا يا عادي دي ما على تشودو ماشي ودو ما فاد ما دوني ني بارجو لا دبلا دون لي من دون من ده barajugo ni bala ika dabla ite ni ma dabla ni do ala dum te korto inna allaha la yumli lidh-dhalimi wa la yuhmiluhu aywa to ni ngala la mu ni yeda ti feda ata idha akhadahu nayi min ad-dumi lam yuflitu tatlala ala mun njugo ma shi to wala wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid ba ma mana ga ciwo ne ba ciwon nan don la umin gondare yin zonde yeni ma dabla don la do ma facci la wal ma don la ki kunci ni bere wal ma ki mina ke sansi boga ke jeni bo mi ma mi no jeni to isa ba ko be no mi ni jeni ko be jale gi blaw yen mi ke korole ala te machine ala ko ta ko fololo abi sutrola ni ya dan so dalo ni ma dan so dalo abada yilla ko te ja eten don ni masami bina don sa mu yi san bo minga kere ga ko jeni wallahi an jeni kaka amma sama kwanza alma ba rasa shurga ni ko loka jude ni ko loka jude do ko so chieko amla la jega kinyo maduma donga kle ni iterke be fe ina iteri yake adari la ya kan nafulo ko nyafiye nan ta yana dumi tle dika so mo wele ko si nan ka sak me jela in foyeta ni sebena ka dia afla ni yo foko di o den yere bina delo be min di man no o do yara o charo o be na fa ya barka ba dole bulo o be nyay bulo sa ni jamfa kala yamhaqullahu riba fimo finate na fulodo na mata ala ka tasira fe ala ba barka sama ka bwala ba barka sama ka bwala pe Allahu akbar fimo fente klenia sa na ala ko tasira do na fulo nyinna nyen na fulo sura chu ala barka sama ka bwala idum be sa fan hala e do be sa lo idum be betla ka sala Allahu akbar ma o jelembe nye ni ma def beje don la na o jara teriya beje don la bina salamu bi yoma salamu be di yoma chode o bini wala ki terga fatura ni terga fatura ibina na fudan hali fatura chum dun lay defana bitati wallahi min tibini nace so mo wala ka fo kenaka o teruye muso ma ba woneka cheba ka kuma ka gunno chama fo muso doye abe deyla kaka la halaw yiri la ni chantara kana nyebo fonfe de munum be mun chanta bawo o wele ka dum e bonya soro te ni janfa do an ko la ka dum dun lala bi lebu yere ni dale ma min dolo de bone ki kofo ki lebu ma shita chudo ala yara ko adama dengat le ni ala chala do ko labulo alma mena sara ya rabbi ni ma sarao kaso amaka jagabo o ya chieta jagabo ka wa na so ya fo ne ga na fulo jagabo bo aya jagabo na ya fo jagabo bo ay bo ka da fulo sulula na ma fo na ma fembo ayi na fulo chieta fui tauka ota mimbe dawo madumi jaka tauka o sa fo sanga elema Allahu akbar ma clara sa million flasoro ne million flasoro ka babima ample jumada lula la ni man jumada lula adira ma ka babima kalo kilete ba saba wal makle nani ka babima fo sa wara jumada lula tlet nani do no aso na flembe amadu ifa ka ba o na dumi ifa ka ba fo itika Niwa. An fiyansa wa fogo amana cin kila chuko ka be cin.
hal ni miliyar dirima kati na fanyi to chen ba o be soro min fe yoron na be fa mo go fa mo madeli wari barala ni wadda makaka bara sin atinya bulo ni ndrolo aywa mo madeli wari barala sisa ni tefu ni do jogola ye million flata adoma o kala bi jogoga no abna ta tabal sigi abna tabal min sigi ha yaro tabal balaw min be tabal kola tabali ani biti ni go balaw min bala wono defiye etara sugoro sa sugoro intono kilo kelen e ka tunu drum fla drum saba e tayo yi e tayisa e ka tunu drum saba drum nani e tayo yi e shabdin musa e ka tunu drum kile drum fla e tayo yi na o na firla ka fara nyonga drum fla no o de na fara nyonga o na get noy na sa nesa erte e willa itriga doye ko cenga tabal ko rasnya mi daxna ne tara dro be do tourner ro minta ne ene tna don ayoro ay so ali o ta wal ba ya war min nakata nay mis kalo sara ni ko konde bo chugo atana hadli be e tonodla ba so don ko yo tara doje comme tu es ma chambre là on dit que ce nous ala yere min fo war gola nasru ma sarasa adka adunto we den na ko kalfaila ala fo chobi ni yakete na bolo binya atetinya fiu ala wobto li yatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim أموالهم أقول ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا صدق الله العظيم نية مدون كالفريلة يولم وربي بلو wadin ke ciwa yau da fista iba ala jefa kata se musofuruye imana ala musofuru fo o de ton ba fiye ni den chinin be ki do wuni ka ke do denye na musofuru folo ayi kana dala ko ka do denye sabat lendo na musofuru man na ibna donde ni so do dendo muso se ga bo ka do denye ka na so do denye lete etonyi nado muso bo aka sisa ba muso ba kuma yele ma ka bu ka sisa wala muso te ma juger fi ka se muso furiye na bas ako abu ibo jarabi na jori to to li etam aywa iba fle dem zendo iba abla misal la me dovier wari ba bloka wari be so te wari na ma de iba fo kaka asirasi tabalminta kada du hono kata asire lige nayi war muso kana dima ni kliyaji bi nyefe ke ba fe iba kete de ka braba na taratli manana na ko yeke mesoro bi ba o geji jara be dron mo wanda la kata matando o bi ko o bi segi ibo tabla ibo bla o tuma be ka nyana war tablo abeka ni soro kana ni abina wari jado na yi sangelin kan ula war do soro la ibi war la ma baste ibi na volotiki do fle karsa ibi ta waya shila mina karsa ble na ta yombe mba fa yi ngome juruta de bulu kadama iba wole kasi bo mini bi ni karsa bla mina juruta bulu kadima abta ita waya shila nana mi drome ya ka war daji abta ne polishila ibta kasola ibu do fay Ousmane na tara sengani mo war la nayo don sengani mo war ni nayo don ani na fa mo war la nayo don ka donc mama nga tlonge war mula amana so ma tuma mina sa odi fa ina anastum min rushdan na e kanan sira yubulo ubsiga fenya ubsiga fend la kanya fadfa wi le mamu alahum akasro ko kana fulota sa ba wele ka sige basa kasa ye bara minge wari minna mam nena ni nyam ne karsa fe
salunta yo bara otono benanima saluna sinta otno benanima o dara minka otno benanima o dara minka otno benanima ibe jama wala gasri ne kunya karsa korobode sibi abse war bara la yonya don adun tenkan tunde aka duni bayre de kan ayi musu takaba musu duni baka na ya ke malangulu nyai kam malangulu fréquenté onu be sengamina ayere ba don sengami abina segola na ya don ka fa faye fem blanye fem mi biseka na fa do ala na yere amina chonya mo na sirala ni yo ke ka mo ba kalama ka wardama abe mo sabiyata ala de yai ni chuo fo silama wiye parce que walde ni ma karsa alama balula karsa alama lahina ni ndrondo karsa ala ka balo karsa ala ka lahina bon karsa ala ka balo ala ka hine o min flo ya nege na ko na ko war min dirama wala ci ko warta chien ni ci warta chien ngasa war direma ke ka blamiye ni bolon war fe be ka wardum do ki chamandu ebe mo sire bola iba wole do ko war do non da ana do ki ga war ba o tikla ma de ta sengana o tuma ala sera min do angoro ani ala kra sera min do angoro mo ke ni yo ke do den ta sengana ta sengana Allahu akbar ifa fatuli ikal fala ma minna na ika war la do ye ye fen soro ka bo o chorbat lema o chorbat baraka e nyala bli ibi jona ka tare parce que ye denju ga kolo o be sara denju ga na wala man kishira amin ya rabbi mundo o do ala sagi so aywa اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم تسليما ولا ميراث bon شرعتكم فيه شيء تدي للإخوة بل ما كمان هيك يا إخوة إنما المؤمنون إخوة ميو يدرو تشاني مسو بل ما كمان مسوما جات شيء تدوما أيوة مع الأبي موني فابي ما فاتورة دوبي أقربي أفابي دين دابلو بل من نتفوي صار دربت بل من نوما فابو نبغي أكسبه نبغي وببافر جا ولببغن كبو تلاس بنانا وكانغو نصرو وببغن ابو لا كتو بلا تلا ورونانا ولي ينتفوي صرو ترو دي فاهم ادو بك لا فاي اه بس دربت دوما ايوه ولا مع الولد بل ما تمانا مسلمان نفس بقاتو ديمبي ايرا ولدي بي بل ما تمانا مسلمان دي صرو الذكري مو تمانا cɛman de dɛ den cɛman den musoman tɛ se k'o kɛ ni den musoman don o ta ye ni fa tɛ yen ni ba tɛ yen fa bɛ yen o ba bɛ yen o ale ta ye n'a kelen don o ye nisiri ye nafolo tilancɛ de bɛ denmuso ne a kɛra 2 ni 3 ye sulutayini ni sulutayini dira wari tɔ min bɛ to o bɛ segin ka na di faso ma o ye balima cɛman n'a musoman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musoman bɛ fara cɛmanw kan o la sa ni zakari min tulu hadili nka yin misiri kɔnɔ Allahu akbar aw ma waladi waladi walima ni denkɛ den bɛ yen ni denkɛ den bɛ yen balima tɛ ɲɛ sɔrɔ surukɛ nin yɔrɔ in ko nin de an b'a fɔ tiɲɛ tila n'i bɛ taa tiɲɛ tila la n'a fɔra ko maa tɛ yen n'a denkɛ bɛ yen ni denkɛ tɛ yen n'a denkɛ in den bɛ yen o bɛ dɔn denkɛ dɔ yɔrɔ la. Allahu akbar o emmi ta ceklaw ere beni ngali ke wajibi tubu de beni foyi surtout on ta fo ere beni ngali ke kana gingoro ke mashi ka tienta ngadla parce que do be ni do ba fa dengi wa ko beni esikila so an na bolo ba chema mulo e bina ta tla do ta fa ke ta tla re o beni ngali ko be janda ila ma sara ya dengeto na babe wal mana abega chodi na suru da to na dro yo dro wa gele mo kadema fo e bi jiro wa gringoro ko nya ko li iga wa kele mini mun ga ni nya fo yi yera tindi ngesa mu tara klay tan chugo la dro de benyi nga e di mu blasra malien islam ya fa koy malien islam ya fa fokasi ايوه malien be dine fa fem fem na fo malien ma fa ايوه mu dal men ni te mindo kala mo blasra fuka
Oh, ni mbete woman sugar. Ayi fɛn dɔ dɛ nin ye min ye. Amudu ni tɔgɔ jara mɔgɔ ye i bɛ sɔn ko bɛ ma koyi. حب الدنيا والرئاسة أيوة الرئاسة كل خطيئة بلو بج مشيبو جنو بدو كلو كابك مولي جنيا كانوا أني كنت كيا كانوا الله أكبر كنت كيا كانوا يجمع وكافو كاسا يوم دون بغاتي كديرو تا دو كولاتي كنت كيا كانوا بياسيما بلو بج كنت كيا كانوا دكرافه donc ni tiɲɛ nana f'i i b'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ de. I b'a sɛgɛsɛgɛ de ka da giri tile kelen ko tɛ o a bɛ ɲininka de tile kelen ko tɛ. balimakɛ sara o denkɛ o bɛ jɔ fa jɔyɔrɔ. ni maa sara maa den sara sisan e ni mɔgɔ bɛ fa ni ba la e balima don e n'a bɛ fa la n'a bɛ fa ni ba la a ye denkɛ to ale fatura. surtout anw ka tiɲɛ tila anw ye tiɲɛ tila ɲɛ dɔn cogo min an kun bɛ k'a kalan an bɛ teori la an bɛ paratigi fana bɛ yen an karamɔgɔ kun b'a tila n'an karamɔgɔ ma jɔ ye ni kamina a bɛna se ale ma. n'a kamina. a bɛna se ale ma dɛrɛ a bɛna se a ma a bɛna se a ma. Allahu akbar. a bɛna se a ma. wal ikhwatu balima cɛman n'a musoman ni abi i ni min bɛ fani faw la ni balima ninnu bɛ fa la ayiwa sisan e kelen de b'i dama ba la i ba sinamuso o denw bɛ yen o ye cɛ ni muso olu ka ca e kelen don ayiwa fi adami shaqaiqi bon ni ye sɔrɔ e sara ni balima min bɛ fani ba la n'o tɛ kɛnɛ kan balima minnu ni n'olu bɛ fa la o cɛman n'a musoman ka shaqaiqi olu bɛ dɔ i ni min bɛ fani ba dɔyɔrɔ la. n'o ni min bɛ fani ba la o bɛɛ ni yɔrɔ bɛ cɛ. o ye dɔyɔrɔba de ye o ye dɔyɔrɔba de ye a cɛman dɔyɔrɔ ka bon a musoman dɔyɔrɔ ka bon. i ni balimamuso dɔ sisan e n'a bɛ fani ba la i y'a mɛn e sara e ye denmuso 3 4 5 to i muso bɛ yen i fa tɛ yen ba tɛ yen i muso bɛ yen muso nin yɔrɔ bɛ d'a ma o jumɛn ye sununu parce que denw bɛ yen i ni balimamuso min bɛ fani ba la o bɛ fara i denmuso ninnu kan denmuso ninnu nin yɔrɔ ye sulutayini ye. ni muso ka sumunu dira a ma a tɔ bɛ sarada 3 ye 2 bɛ di balimamuso ninnu ma n'o dir'o ma e min ye shakika e bɛ far'u kan e bɛ tɔ kelen min to o bɛ d'e ma e bɛ na ninnu kɛ komi asaba. Allahu akbar. balima yɔrɔ walahi maa caman fililen don ko muso tɛ faso ye la ilaha illallah. ko muso tɛ faso ye. bon nin tiɲɛ la sisan n'a sɔrɔ hali ni balimamuso man di ni haramu ye haramu. e t'a dɔn ko i ye haramu min fɔ k'o ka bɔ a la i t'o dɔn fo i sali n'i sara a b'a fɔ ko i balimamuso in wele ka n'a sigi. ni den ko ko ɲɔgɔn haramu ka. an b'a fɔ an mago t'o la. sinji in bɛ yen kaban an mago b'o de la u ka ɲɔgɔn haramu u ka ɲɔgɔn bɛɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn na an mago si t'o la. i bɛ tiɲɛ tila k'a ni balimamuso in yɔrɔ d'a ma. zukurihim u cɛmanw wa inathihim a n'a musomanw. fa in kanat ukhtun sisan maa fatura balimamuso kelen bɛ yen. ayiwa shaqiqatun ni balimamuso min bɛ fani ba la. wa ukhtun balimamuso wɛrɛ bɛ yen. aw akhawatun balimamuso caman bɛ yen. li abin i n'olu bɛ ba la i n'olu bɛ fa de la. ayiwa min bɛ fani ba la. fali shaqiqati o tuma sa o tiɲɛ bɛ tila cogo di. balimamuso min bɛ yen n'o bɛ fani ba la. an-nisfu u bɛ nafolo tila 2 ye tilancɛ bɛ d'o ma. ayiwa ni tilancɛ dira. waliman min tora sa. baqiya min tora. min al-akhawati balima ninnu na. lili abi bayan fan fɛ fa yan fan fɛ. asudusu tila 6 dan bɛ d'olu ma.
أيوة ولو كانتا ناصر سيدا بل ما مسو من بين مو كان بل ما مسو من كيرا شقيقتين ين بل ما مسو فلا تورا من بفاني بلا لم يكن للأخوات للأب شيء بلا مسو من بفاني بلا نور وسلا فلا دون بلا مسو من نور بفالو تفسر الله أكبر قلت فيصل مين يدوبه كما كان يا نيم بانشادي اما سما وردم كما كان متر الله اكبر مين مسو كرا فلاي بل ما مسو كرا فلاي بل ما مسو من بين نول بفاد لو تفسر إني من بفاني بالا نو كرا فلاي إني من بفالا نو بوالا لبي إلا أن يكون ما هن ذكر فناس بتشما موجرو ni chama me balma no fadil ni chama mo chero ايوه فياخذون ما otma olbe femne بقي ni manato للذكر avec chegele مثل هذه sofla ni arbe de ça c'est ça balma sofla bible il faut tra couteau نعم et balma sofla mbe fani bala balma so do be ani balmake inolu be fadila otmo be na flot la sur le feni obedi balmam so fly no dira mentora sulu ne mato sulu mentora obetla balmam so ton ani balmake ni mu fala obetla oni nyonche muso flani orobe di chekelema ni misali di masay e fatura ye million bis bareto million bis fatura ibalmo be ye wele kana ye nyingalo ke nyingalo kele ki vatla ugo karsa bia fatura abalo muso fla bia no be fani bala wala bala muso saba bia ba anya fa bala muso saba bia wala bala muso nani ano be fani bala bon ibi nyingalo ke ama denye dento wa iba nyingalo ke no kan kama dento ama denye dento basse otuma balma munum be nanon be fala dum ko balma bi anolo be fani fala ani munum bi oye musomanani ani cheman fla ايوه no foriye ايوه iba tabarakallah ni sege like ma tiya tabaga wala teble ibe balma muso flami balma sabami balma nano be fani fala be na flo sarada sabaye million bisbado million mo bambe claw ni nyonche directora million temps o be club balman no ni nyonche balma chema na musuma mbe ni no be fadila o be club ni nyonche chema fara luka avec les zakari mitul hadhihi muso flani habe di chekelema o ba so balma muso nun dabora kumaro o tat la ro ni nyonche ايوه obo chema fla musuma flani yoro kadi chema kelema o ko reidi mama la ka tiɲɛ tila koyi tiɲɛ mama tila ala yɛrɛ de y'a tila ala yɛrɛ de ye tiɲɛ tila musow ma cɛ bɔ yɔrɔ si muso ma cɛ bɔ yɔrɔ si jihadi wajibiyalen t'u kan juma wajibiyalen t'u kan i y'a faamu o n'a ɲɔgɔnw don ka taa olu bɛ tilancɛ de la ala bolo tuma bɛɛ ala yɛrɛ de y'u bila o la i y'a faamuya ala ye min kɛ min ye i b'o to o cogo la ni i ka falenya n'i ka yaada n'o bonyana n'i ko k'i b'a la ta in bɔ a cogo la k'a k'i ta ye ko i bɛ dɔda dɔw nɔfɛ o dɔda b'a ci da ala ta in bɛ tila ka segin a nɔ muso kana ɲɛbɔ fiyewu ko k'a fɔ ko i ka nin yɔrɔ ni cɛ nin yɔrɔ ka kɛ kelen ye tiɲɛ la kana ɲɛbɔ a fɛ n'i ɲɛbɔra a fɛ a tere bɛ ci da a bɛ ci denw da mati disi da ala ka kuranɛ aya la n'a tɛ aya in ti i kɔgɔ fara o mama ni disi da kuranɛ aya la a bɛ kɔgɔ fara wa mirathul ukhti sisan balimamuso ka tiɲɛ lil ummi balimamuso de n'a bɛ ba la ayiwa wal akhi aw ba de la wala akhi ani balimakɛ ka tiɲɛ lil ummi balimakɛ min n'a bɛ ba de la sawa'un a bɛ ka asudusu nafolo bɛ tila wɔɔrɔ ye wɔɔrɔnan de bɛ d'u ma likulli wahidin kelen bɛ wɔɔrɔnan de bɛ d'i ma
mɔgɔ fila don sisan u bɛ nafolo sarada 12 o tɛ wɔɔrɔ fila ma sɔrɔ kelen kelen bɛ di ninnu ma banna cɛ ni yɔrɔ tɛ caya muso ye o la ayi o de kosɔn Yusufu kun la a y'a laban yɔrɔ ikhwa minnu bɔlen bɛ yen o ye akhul umun de ye balima minnu bɛ yen minnu bɛ ba la olu de kuma bɛ yen وإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث ورمنا بدي مو كتشا كتبه فلاكا تلا سبانا نبدوما الله أكبر وتلا سبانا أبتلاو نيون شيء نيتشا شيء دوري مسوي دوري وباسر رتان بكا كان يقول نبي كلمة لنتاولا الله أكبر وإن كثروا وشاروا يا فهم يا تلا سبنا عند بدوما بقول لهم نيونجة فالثلث بينهم ثلثين بتلاقوا نيونجة الذكر والأنثى فيه سواء ثلثين بكاك ولا ستة شتاي أيوة ويحجبهم عن الميراث الولد مما فاتورة يفاتورة ibadun be ni bala olu be chamane musoma parce que denga soro dembu ge o tekinya soro dembu ge ko tinya soro wa banuhu denga dembu ge o fana denga bu ge mi fatura ni denga bi bolo ko bi banu nu be bala o bu ge ni denga te ni denga dembe o bu ge eywa wala abu fabu ge مف ما فاتورة كيف فاتورة بالمون نبالو تكنيسرو والجد مكبو جاي من أبي ما سي فاتورة يفاتين سي فافابي وب بالمون جاي أبي بالمون نبالو بالا وبو جاي نبوشينلا ولا أخو بالمون جاي يرث المال ولا أخو يرث المال مما فاتورة كي بالمكتو ما كلندو أبي نفلو بكنيتا إيام فردا ما كلندو سي فاتورة يكرك بي أول ما يفاتورة يدوك بي دينتي فاتي بالمكين نفلو دا كلمة أيوة كان شقيقا سواء أكرين بالمكين بفاني بلاوا أو ليابين والمين بفلا والشقيق بالمكين منين بفاني بلا يهجب الأخ وبالمكين جاي للأبي بفايا فانفي سي فاتورة كي بالمتو نين بفاني بالا يفاتورة كي بالموتو نين بفالا نين بفاني بالا نور بيدرو بل نونجن نون تكيسرو والله تشرجع من يرون والله هيك بيبا أنا فسلمو كان يرون لجيه بس كه كي يكون يبلاودي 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 وكره وكان يدفلو بتونو كسبه على دون يدفلو بتونو على دون يدفلو بتونو الله أكبر ما أعرف جماعة بان نفو من كلمة كشريعة دون دوفين من كلام هو تبان سان واتي بي وكا ديوان مو نابورولا منهم بي كما نانيو نو ما تي منهم بولا كما يباس رسام don du bado be karam ke be chien donc so be adenga do bad donc so bon demson to bu yara sala ko en fa obia do ba tlali do o bu yara sala nous fan nous boré dron koron nous boré dron don abi tlak pense ka tout monde tandi comment c'est que tout monde tandi bon est-ce que sharia daga mun me chekla doga dumawa ko so be tien la on dit ora bala na yu jaw babla mo kuluka na yu jaw babla warika mo kumolo ma hakemin bala war muna di kengelen bema aba fo ni wadde be di man ni bo wala ka di tietla lama ni mami fiqhu la je fiqhu kitabu la je asbani meka ni o besbe ngabla on te sanete o don docteur est-ce que tron ntainde minga di nyambofo tiet lala war manga dama comme si ko yeti me dongo wardo kala kanga hinula ni ale mbo fa nafer la ma babeta ni ya war kalfa la ko yeti me dongo war ple ni ya kalfa la babedu ha
وإن كان أخ سيسا ما فاتورا بل ما كلمة أيوة وأخت أني بل مزو فأكثر ولا منك تشكا تموكا شقائق ينون مفاني بالا دوا أو لأب ولا ينون مفالا فالمال وتمان نفلو بينهم أبد بلاو نيون شيء للذكر مثل حد الأنثيين سفلان يا رب دي شكل ما أيوة وإن كان مع الأخ سيسا ما فاتورا أيا بل ما كتو بل ما كان من بي ذو سهم نيورتي فرالوكا نيورتي جيني مسو نيورتي موفي شايت سيغا جينغا بو كينلا يوروشي مسو تي جينغا بو كينلا يوروشي يفرو مسو يفرو سريمير لا وو asila muru de fe wo bamanu de asuru fe wo na fe muso kondo atiki ni yoro beti kinyala ma se ga ginga wala ma fi ngo bona furu misiri misiri na ya awma otka on bula tebe wala tebe ni ndoti kera tebe no kai sanga se na bagalun tle wala tebe no kai se no mun tle tebe no kai an yara ka tle la an wakati mina an kara ma agowe mami bele du ko bu ko furu ke nu nana nu an fe ka fo furu mi nyoma an ta fa furu siri kurai ay furu mi sira nyon cho kai ko so bege ko so ay mi sira na so furu venga du la nyon che na sir la ka ba na sira ma yan tin ngal kala bli ka fa ka on de ga sir za do la glote do ala lete do ala na ya sira nyon che daw be do ka on fe an be to abokan Allahu akbar ايوه ودما تشيما كي تشوكو مسوتي بوالا تشيما كي تشوكو مسوتي بوالا تشيما كي تشوكو تشيتا بوالا بدو تشيما كي تشوكو ni bate bwala fate bwala ni fate mokete bwala demu ko tew de wonde bwala ci la Allah ya haram ya Allah mi jabu adema ko ni haram ndi munu nyobe no tadiru wa wele kana ko de faso atoma duila aba to be krondo ka madu ayrala aywa ka foto mo skile ma bo ntato fle ni ngawori do ka ko ndade ni ala de ni nema matiti mo itato go do fo mo we do ka fo ko lete ni mpa ka e haram ya naro ka ko ma haram ya nala ya de ntato fle nai de ni mbala ro mit fa islamé de kafriye وده كيتا ونيمونجا كيتا كافرين اسلامي ابدا ايوه بوديا والمانيت دي فاي هورين دي جوين دي ندالا بجوين دلا وبي سيني فلو ايوه باهلي سها نيورتيو نيورو ديلوما نولو تديرا كبا ايوه وكان لهما وتما نيورو ما نيورتيو تا وبو فانو دلا كذا نيورو ني كذا نيورو نولو تا بانا تمان دو دي بتو bon nyoroti u mana chayasa imana lawulu bina chela lawulu bina dilla ايوه ايوه lawulu sisa kasani kinya kasana kaka we yon soro warde sara imi dota ninku ka dota ninku fara fara nyonga mimbe ko fa ko do mo ko dara do zo ko ka to de to ko lawulu kajili kiye وكان لهما وما فهم بدي بالمكان بقية مما تو نيرتو كوفي مدام وكذلك كلمة نشولا يكون ما فهم بك بقية فهم مناتو للإخوة ودي بالموما ولا أخوات بالمسوما للذكر مثل هذه مسوف لا نيرو بدي شكل مني سلا نيرتو نيرو منبا ما بالمو بي ورتو تقادوما بات لو نيونش ايوه شقيقه ودوا والماخذ وقوه الابد ايوه فان لم يبقى شيء من يرتو كان يرب ولا فين متو فلا شيء ما فين بقول كل بورولا ايوه نيرتو بيو كان يرس ربنا تو كوچه اللي ناو كدو بمتو ابل مكي ما برسوا بما إلا أن يكون في أهل السهام إخوة فالناس من يرتبون من بي نبالمو أدويو بالموي لأمين بيان فانفي قد ورثوا الثلثة ولكن أنيا في كلاس سبانا من مدو وديرو لما نو كرا بالمو من تورا نو إخوة الأبي وقد بقي أخ شقيق أيام بالمكان ترى مين
ani be fani bala don ta ani bo badron ndo ana be fani bala no tora aw ikhwatu wal balmu aw tora zukurun o cheman be aw nasu ma abzumun shaqaiqu shaqiqu do ani mun be fani bala do wa nahum no frale mbuka fayusharikuna otmana ni balman no je nyon ali ke kulluhum وبلا جل مجة الإخوة للأم بلما منهم بينانو بالا في ثلثهم تبتفر لوكا وقتلا سبناينا أيوة فيكون ما بينهم متما من تورا ثلثهم بتلاو نيونجة بالسواء بكاكالا أبو إخوة اللومين درونا ده إخوة الأبي بفرعوكا الله أكبر يا فاهم نو بدلكو باتلاو نيونجة أيوة وهي الفريدة التي تسمى المشتركة كل ما وجه بل ما بجة فردمنا شيمنا بل ما بجة شيمنا إخوة الأم يعني إخوة الأبي يعني إخوة شقيق وبرجة من نصر شيمنا وفوا لما المشتركة الله أكبر ولو كان من سيدا مقدر النكاك بقي ما من تورا إخوة ويبال موية لأب بل منهم بفادلة لم يشاركوا الإخوة نقول دي بل من تورا نو فإنه بفادرون لا ولتجي يوم يالك للأم بل منهم ببالا ونقول تجي يوم يالك لخروجهم باسكو ولبوا دي كوسو أو ولادة الأم بقى ولوليما bamu baye nulo Allahu akbar min donnu faadi yulu bamu wulu utafara nunga e khodi lu dolo ka bon e balon nun jara ni be fani bal e non be fala lu jara ci ni non be bala ko so ni be badla ni be fala de ni be badla wa in kana man mimma ana kesisa baqiya ma min tura ukhtan balma muso de tora aw akhawatin wala balma muso chama ne tora li abawayni balma muso min be fani bala aw li abin wala balma muso min be fadila wa ila lahum awlu grasa o be jiji ko lu do bodo ni yoro ka do bodo fara doka ka ni yoro soro aywa wa in kana min qibali li ummi akhun sisa bayan fanfe balma ke gelembe ino be bala aw ukhtun wango balma kay wala balma muso ino be bala lam takun mushtarika chain de jenyo ايوه وكان ما fende binake baqiya mimma to lil ikhwati obedi banon no tejala nun yorobe duma wol ni yoroy sudusu ايوه in kanu dhukuran ni chemondo wa inasan bani muso tema muso banu farla nyoga ايوه وان كنا ايوه balma mun tora ni balma mun de kera inasan chema muso man gwansan do stan tiens sur Allah en mi me bala wol be balma mun ni no balma muso do ni be falade wol de gwansan be li abawayni balma muso mi ni be fani bala aw li abin wol ni be fala wila be jili like lahunna o fene ko kura ma do fala be sabaye la kan o be duma ايوه والاخ balma ke lil abi balma ke mi na be fala كالشقائق oni balma ke mi na be fani bala o be blo doro la في عدم الشقاء شقيق ni balma shaqiqati ni balma shaqiqati ni be fani bala note ni be fala o be do are doro la إلا في المشتركة fonya anye tinya mi fiese mo be nyon soro شمينا ni watulu mo be nyon soro tinya fona kero tro وابن الأخ balma ke dinge كالأخ o be do balma ke doro la في عدم الأخ ni balma ke te droit dinge be do doro la ها كان شقيقا soit ibalma mi na be fani bala o dendo أو لأب wala ben balma be fala o de dendo ni balma ke be be fani bala no be ale be ni be fala o boge bon na so ninte ni balma ke mi be fala no be ale be do
shaqiqa do la na le fenati ala ngebe do do Allahu akbar wala yarithu ibnu al-akhi sharatu fi balmake dente kinyata lil ummi balmake menin na be bala o dente kinyata o nyindala balmake min be bala a dente kinyata wala akhu balmake lil abawayni ni be fani bala yahjubu al-akh balmake ge lil abi be fa fa banda o jubo ko na sa ni be kreka ni tefen soro ando no de ko sisa bendo ni me fari bala no balma be do ni me fala o nyindala aywa te tien soro wal akhu balmake mun fene lil abi ni no be fala awla wode ka kan min ibn akhin katina balmake dinga shaqiqi ni shaqiqi de sisa ite balmake be ni be fani bala no te ni balmake ni be fala no be ni be fani bala dinte kien so ka ni balmake fala ni chego wabnu akhin balmake din shaqiqi ni balmake de ni be ina fa be fani bala o dinge awla o de gadi chietaliye min ibn akhin katina balmake dinga chieta li abi ni be fala no ye ñoo soro ibalmake ni be fani bala o dinge be ibalmake ni no be fala o dinge be ni be fani bala o de be chieta kan to ni ta soro Allahu akbar wa ibn akhin balmake din li abin balmake ni na be fala yahjubu amman o be binake ge li abawayni binake ni na be fani bala wa ammun binake korode fani man be fala o de binake Allahu akbar wa ammun binake dum bene li abawayni ni binake be fani bala yahjubu amman ya famna be binake min be nani fa be fani bala o be binake gen li abin min fa yamba fe ni be fala ni fani bala o be ngen aboye min bere be kiekono ni bebe kinyo do fuka ni sikasike parce que ni man sikasike be dojje ni dojje do al qiyamah do iba salati kila mai wa ammun binake li abin binake minina ani fa be fala aywa yahjubu ibnu ammin o binake dinge li abawayni ni be fani bala wa ibnu ammin binake din li abawayni ni be fani bala o binake dinge yahjubu ibnu ammin o binake dinge li abin ni be fala ka wa hakadha kiri bani chula yakunu al-aqrabu ma min kasrum o beke awla wala ka kani chietaliye katini yoro la janga o ni ndo shirke fanga chien ko nya don ka chien ko famu chien mauka hamini chien kaka avec garziga o ni chien o clara garziga bena ni chien matla chula garziga tinade be fanda se emin banaka atla be fanda sima emin banya do ni banaka be fanda sima on ko so moru doro ka bon parce que ne be wajibi ka ni fenye min mo te kam minge be wajibi ke ka fo mo yi abe kan ga te bana don ma nyina ben ko ay ni kede ndi ka wajibi doni ina de ne yaktumuna ma anzalna min bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون فمن نوم مسياجي ما من بعد دون بعدكم أي فهم ولا أقول ولا لينكو كان سلام عنوي كان سلام لينكو يكي بيك ما سمع فو أقول ما من موك أقول على كدان لبوم دان بقى كدان لبوم على ما نشرا كان تنا كبر دان نيه على يا من كان قد سكى بيتشين كوين وين نيسي كان تفعل على كوين amba ka fokata se ambulu ya fam ne yoro chiego demimbe na ka cha donindo okuma ba kono minga cha nya aminindo no khonzai okuma ba kono minga cha kanya si yedin so a cha na muso ya madon okuma ko khonza mushkil urki be chiya kono aniro kanga gemi tamashin ko laje nani la halam yalla bo ni ro dama bo ni fatura fene ki muso koroma to ni chebna tla ni ro mi nganga bla o be chiya kono
yani ka jigi yani muso ka jigi muso ka jigi sirikɛ tiɲɛ ko tɛ tulonkɛ ye dɛ tiɲɛ ko ka gɛlɛn ala y'a gɛlɛya dɔnnibagaw fana y'a gɛlɛya kosɛbɛ parce que fɔ fiqhu ka kalan de fiqhu kalan dɔrɔn tɛ fɔ usulul fiqh fana ka kalan de o ye jumɛn ye usulul fiqh laseliw de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na baara bɛ kɛ ni usuliw de ye parce que kuma dɔw bɛ yen mɔgɔw b'a ta dɔnnibagaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔw b'a sɔrɔ